Jeliko u bila ka gɛlɛ dɔnkili ɲɛgan ye kuma dɔnnaw ko ten manifin kɔni dɔ mɛn ni turu min ye n'i y'o di a dɔ la i bɛ kɛ dɔma lafili ye ka sanga ni o de ye jɛmukan in bɛ sigi Sirifila Jakaso sanfɛ kuma o kuma min sen fɛ an bɛ kuma kokɔrɔw kan an ka taabolow n'an ka tabiyaw an ka ma ko an danbe bi an n'a kuma Mali jamana kulu dɔ kan ni a bɛ fɔ o ma ko Ganaw wala an wulila ka se a dɔnbala jɔn dɔ ma bawo manifin m'a kɛ ko kɛba ye f'i ko ɲini k'o ɲɛdɔn i n'a fɔ bamananw b'a fɔ ko tɛnɛ ma min fɔ bama ɲɛkuru ko la a dɔnbala jɔn y'a fɔ a ye o la Alasani Jakite i ni ɲankuma ama ni ɲɔma ama Samara somɔgɔw tɔrɔso la ani basi la ma voilà y'a fɔ ne de Alasani Jakite Convergence pour le développement de Ganadugu CDG ale est président de ne Ganaden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kulo kɔnɔ donc o ɲɛma ye Alasani Jakite bi an wulilen bɛ ka se ma an n'a kuma ganaya a ka ja Ganaw ka taabolo Mali jamana kɔnɔ sinankunya bɛ ye o ni maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ Ganaw ka ko kɛcogoya fɔlɔ ani bi o la an na ɲininkali fɔlɔ min ta ni ka sɛmɛ i la o de ye k'a fɔ a bɛ fɔ jɔn ma ko ganaya siya don wa bon Samara yanni n ka don i ka ɲininkali kɔnɔ n bɛ kuma tigilamɔgɔw n bɛ yafa ɲini u fɛ kuma ka gɛlɛn jeliw b'o la numuw b'o la finɛw b'a la donc kuma tigi ye maa maa ye n bɛ hakɛto doli kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ka fara an yɛrɛ ka Ganadugu dɔ b'an fɛ yen ko Wolosow donc kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ yafa ɲini olu fɛ parce que anw fɛ yen olu de b'an ka ko caman latigɛ kosɛbɛ ka fara an ka numuw kan donc n bɛ yafa deli k'u bɛɛ lajɛlen fɛ ani Ganadugu cɛ ani muso ani maakɔrɔ ani denmisɛn n bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sani an ka baro nin da donc i ko ganaya ko siya de don wa donc alhamdulillah rabbil alamina o ka o question o diyara n ye kojugu parce que o yɔrɔ nin a bɛ mɔgɔ caman lafili ganaya tɛ siya ye ganaya ye sigiyɔrɔ de n'i ko Ganaduguka i ko sigiyɔrɔ de c'est pas ganaya tɛ ko i n'a fɔ filaya bɛ cogo min na ou bien numuya bɛ cogo min na ganaya tɛ ten Kolokani bɛ cogo min na Bɛlɛdugu bɛ cogo min na Wasolo bɛ cogo min na Ganadugukaya ye o de ye donc siya caman fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ganadugu kɔnɔ i n'a fɔ filaw bamananw ani sinɛfɔw yɛrɛ siya caman caman bɛ Ganadugu sigida la bi donc i ni ɲɛ ka kuma faamu pour que ka dakuruɲɛ kelen Ganadugu bɛ n'a fɔ ni maa min ko Wasolo a bɛ n'a fɔ ni maa min ko a bɛ ten sigiyɔrɔ de don o la n'a ma ɲɛ o cogo la Mali jamana kɔnɔna na Ganaw bɛ sɔrɔ ka caya yɔrɔ jumɛn na baro n'i ko Bɛlɛdugu maaw hakili bɛ jigin Kolokani yan fan de la n'i fana ko Ganadugu maaw hakili bɛ jigin yɔrɔ jumɛn na Mali jamana kɔnɔna na Ganaw bɛ Sikaso région de fɛ bon ni décentralisation tɛ ka région ko yɛlɛma sisan ka région caya donc an yɛrɛ tun bɛ Sikaso cercle de fɛ an bɛ Sikaso ani Buguni cɛ n'i bɔra Buguni i bɛ taa Bajɛ tigɛ n'i ye Bajɛ tigɛ dɔrɔn i bɛ don Ganadugu kɔnɔ fo ka taa se Kɔngɔli kɔrɔ donc o bɛɛ ye Ganadugu ye ka taa donc Ganaw bɛ Sikaso ani Buguni dancɛ la sisan o la depuis lawale yala Ganaw taabolo dɔ de bɛ o bolo ni o b'o ka ko k'o cogoya la bawo manifin kɔni ma kɛ cogo cogo i b'a sɔrɔ kuntilennenw de b'e la yala o la aw fana ka Ganaw taabolo aw ka sigidaw kɔnɔ aw b'a ka ko kɛ cogo di taabolo de b'a la wa kɔɲɔw ni bani ninnu alamina i ka o ɲininkali diyara n ye kojugu tagabolo bɛ Ganadugukaw la parce que alan filɛ ɲɔ min na bi jamanatigi sigi o bɛ Ganadugu alan filɛ ɲɔ min na bi très généralement Mali kɔnɔ yan bi jamanatigiya bɛ kɛ yɔrɔ min na tuguni o yɔrɔ man ca bon Ganadugu an bɛ ɲɔ min na bi jamanatigiya bɛ yen
donc an yɛrɛ bɛ a jamana tigi binani kelen na an b'o de hakɛ la sisan ka ta Watini Jalo la ka na o y'a kɛ o dɔgɔw y'a kɛ donc an bɛ ɲɔ min na bi a bɛ n jɔbilen de bolo donc o ye Ganadugu jamanatigi laban de sa ale de bɛ Ganadugu kunna. donc o ye jamanatigi na siraw ye yala kɔɲɔw ni ala ma hinɛ la maakɔrɔw ma fatu aw bɛ o labɛn cogo di aw fɛ yɔrɔ o fana ni bamanantaw bɛɛ ye kelen ye wa kɔɲɔ kɛcogo y'o fɔ ka se fɛn wɛrɛw ma. bon i ka o question o diyara n ye sisan Ganadugu ka kɔɲɔ ani yɔrɔ caman ka kɔɲɔ danfara dɔɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que yan kɔɲɔsow bɛ don yan fɔ tile 7 semaine kelen bon Ganadugu anw fɛ yen ni muso dira i ma halo dugusajɛ bɛɛ i bɛ se ka continuer i bɛ t'i ka baara la. cɛ wa muso de. cɛ hali muso a bɛɛ bɛɛ bɛ se ka continuer ka t'i ka baara la ni kɔɲɔ kɛra alamisa donc depuis juma bɛɛ bɛ se ka continuer k'i ka activités kɛ donc ala ka da o yɔrɔ ma o ye danfara dɔ ye voilà. o la sisan dugutigiw fana ma fatu wala o fana bɛ kɛ cogo di a b'o kɛ tile kelen watari laadaw dɔw de bɛ tile Ganadugu ka sɔrɔ ka suturalen kɛ. bon o i ka o question o fana diyara n ye kojugu ni dugutigi sara anw fɛ yen bon i b'a dɔn peut-être mɔgɔ bɛ sigi dugutigiya la don min kama i bɛ taa sɔrɔ mɔdenw de b'i bolo bon anw fɛ yen ni mɔkɛ sara donc o ye fête de ye mɔdenw bolo donc mɔdenw yɛrɛ bɛ ɲɛnajɛ k'a la kosɛbɛ fɔ ŋɔkɛ denw olu bɛ ŋɔkɛ kuma bɔ pour que ka se ka taa a ka janaja kow kɛ donc o yɔrɔ la o fana b'an fɛ. Mali ye danbe jamana ye i n'a fɔ an yɛrɛ sigilen filɛ jɛmukan kan n'an ko ko anw danbe wala Ganadugu maa bɛ se ka fɔ ko sinankunya dɔ bɛ Ganaw ni siya wɛrɛ cɛ Mali kɔnɔ wa. i ka o question fana diyara n ye sinankunya bɛ Mali Ganaw ni siya camanba de cɛ Mali kɔnɔ i n'a fɔ Sinɛfɔ b'o la awɔ aw a dɔgɔninw ou bien a kɔrɔw de don n t'a dɔn min ye kɔrɔ y'aw la ou bien min ye dɔgɔnin y'aw la n'o ye miyankaw ye. olu y'an denw de ye Ganaw ye miyankaw ye n ko olu y'a kɔrɔkɛw de ye sisan parce que Sinɛfɔ o miyankaw ye miyankaw olu denw ye Ganaw ye. ayiwa bon peut-être o ye ka faamuya. awɔ parce que hali n'i ye Ganadugu sigicogo jate. awɔ i b'a dɔn ko Ganadugu ye masayɔrɔ de. Ganadugu masayɔrɔ. ani côté dɔ cɛ. miyankaw b'a ni côté dɔ cɛ. bɔbɔw b'a ni côté dɔ cɛ. bagɔkaw b'a ni côté dɔ cɛ. Ganadugu bɛ ninnu de cɛ ma. donc masakɛ kɔni i bɛ sigi garde de bɛ kɛ. mais min o ye kobilen nabaliya ye sinon kobilen kɔni m'a na a ɲɛfɛmaa bɛ kɛ kɔfɛmaa ye dɛ i m'a faamu wa sinon Ganakɛ kɔni k'a fɔ ko Sinɛfɔ ye a den ye walima a ka garde o ye bi ye sa dɛ sinon n ko n bɛ taa sira ta Sikaso ka na Ɲɛnɛ cɛ ka taa Bamakɔ n'i b'a fɔ ka bɔ Ɲɛna ka taa Sikaso k'a fɔ ko an m'olu kɛ o e m'o nin faamu wa. ne y'o faamu e y'o directement ko kuma min fɔ o bɛ se ka kɛ o. o ma kɛ wa. parce que n bɛ taa directement la o wagati mobili tun tɛ jɔ n'a wulila ka ban dɔrɔn a bɛ kɔn. o kɔni ye gɛlɛya ye o sinon cogo di mobili bɛ bɔ Sikaso ka na Ɲɛnɛ. ko di dɔw b'a yira fɔ ko. o kɛ min. buru turu ka kɔgɔ da. ayi o kɔni kɛ n da sɛbɛn. sisan dɔw Ganaw sinakun ye Sinɛfɔ miyankalu olu ye an denw ye ka fara bɔbɔw kan ani bagɔka minnu bɛ Ɲɛna kɛrɛfɛ ani aw yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ sinankunya tɛ ɲɔgɔn cɛ wa. bon i ka o question fana diyara an yɛrɛ Ganadugu kɔnɔna la yen fulaw bɛ yen bamananw bɛ yen sinankunya bɛ fulaw ni bamananw cɛ sinankunya bɛ fulaw ni numuw cɛ sinankunya bɛ fulaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Jalo ni Jakite Siribe ani Sangare donc sinankunya fana b'o olu ni ɲɔgɔn cɛ donc o fana an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Ganadugu kɔnɔ. mais sisan ni e ye Ganadugu ta k'a lajɛ
i b'a ye k'a fɔ filajamuw de ka ca Jalo Jakite Sangare olu de ka ca Ganadugu zone in kɔnɔ o kuma na filaw de taara bisimila minɛ o in kɔnɔ ka caya Watari a kɛra cogo di parce que Gana fanba bɛɛ ɲɛna mara bɛɛ Sangare Jalo o kuma na o kɛ an bɛ se ka mun faamu o la bon i bɛ se ka min faamuya o la i k'a dɔn n'i ye fila ye dɔrɔn i b'a fɔ ko i ye mɔgɔ min ye plantigi fɛɛrɛtigi mɔgɔ min ka kɛku fɛɛrɛtigi ye filaw de fila n'a ka fɛɛrɛ bɛ yala hali n'u ko an peseli tɛ kilo 50 bɔ o kɔni o ye tiɲɛ ye mais an n'an ka fɛɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na o de y'aw se wa voilà donc an taara an ni bamananw olu y'an kɔn sigi la an ye bamananw sɔrɔ yen diɲɛlatigɛ ko ni ala ko k'a bɛ ko min fana diya mɔgɔ la sababu bɛ na n'a ye ala bɛ na n'o sababu ye donc an kɔni ye bamananw sɔrɔ yen bon bɛɛ kɔfɛ filaw kɔni tilara ka caya ni u ye bon olu bɛ dépend ala ko la parce que cɛya tɛ se ka mɔgɔ jagoya cɛya souvent ala de bɛ sɔn donc ala de a to Ganaw ye yɔrɔ in filaw ye yɔrɔ in dominer ka tila ka tɛmɛ bamananw kan hali n'a sɔrɔ u taara bamananw sɔrɔ yen mais sisan Ganaden mun de bɛ yen ko a tɛ sɔn min ma ko a b'a fɔ ko nin ye anw danbe ye fɔlɔ a tun tɛ sɔn mun ma Gana tɛ sɔn mun de ma ni bi tile tɛ Gana tɛ sɔn fɛn ma o ye sonyɛli de ko di Gana tɛ sonyɛli fɛ Gana tɛ jɔnmaya fɛ Gana tɛ yurugu fɛ Gana olu ye Ganadugu an ka cɛkɔrɔbaw min ka gɛlɛn u ma yɛrɛ yɛrɛ n'u b'o fɔ an ɲɛna o ye olu de kana kɛ npala ye ka gulo i maɲɔ kan na olu tɛ Ganadugu ka danbe ye Ganadugukaw ko cɛsiri ani baara de ani negeseboli e ma taa ni Gana yɛrɛ bɛ se fɛnɛ ka negeseboli yɛrɛ bɛ Mali jamana in kɔnɔ yan est-ce que o tɛna kɛ aw ka attitude principale yɛrɛ ye hali ni i ye Bamakɔ don dɔ lama jateminɛ i kan ka dɔn ko nɛgɛsobeliko kɔnɔna fɔlɔ dɔrɔn i bɛ Gana de ye voilà parce que hali filabulu tigɛla minnu bɛ Bamakɔ yan très généralement i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye Ganadugu donc o bɛɛ ye cɛsiri ni nɔfɛ ko ye o bɛɛ ye danbe in fana nɔfɛ ko de ka gulo mɔgɔ la quoi donc o ye Gana ka bila a kɛra awɔ bon i wolola fɛn min na ka mɔ a la bon i ka teli ka ɲɛ de sɔrɔ la bon depuis Mali nɛgɛsobeli bɛ daminɛ wagati min na nɛgɛsobeli bɛ don Mali kɔnɔ wagati min na bon Ganadugukaw y'a minɛ ni sɛbɛ ye parce que ale ye baara ye n'i ma min kɛ o t'a yɛrɛ kɛ quoi o tiɲɛ nɛgɛsobeli kɔni suyɛn t'o la dɛ ayi o kɔni bɛ se fɛn bɛɛ suyɛn fɔ nɛgɛsobeli e m'a yɛlɛ ka sugu o kan k'i bɛ se nɛgɛsobeli la mɛ min fɔ ye ni min sen la m'ale ko kuma ka ca dɛ nin fɔ min e ko fɔlɔ makɔrɔ de tun bɛ fɔ a fɔ aw ye k'a fɔ ko Gana kana sɔn ko dɔ ma ko Gana ka ko dɔ kɛ o m'a kɛ o cogo in na yɔrɔ bi e bɛ se ka e tɛgɛ kuru a kan k'a fɔ ko hali bi danbe in matarafa bɛ Ganaw bolo wa waati tɛ kelen dɛ ko mana kɛ togo togo i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛniw b'a la ɲumanw b'a la mɔgɔw mana ɲɛ togo togo i bɛ taa sɔrɔ kelen kelenninw b'a la minnu ma ɲi mais an bɛ ɲɔ min na hali bi Ganaw b'u ka tagabolo kɔrɔ kan halisa a ma bila Ganaw bɛ ka danbe in kɔrɔsiyɛn oui awɔ hali an filɛ ɲɔ min na bi ne m'o f'i ye yan n'i donna Bamakɔ yan bi ni anw tɛ sagaw tɛ dumuni kɛ yan mɔgɔw ka misiw tɛ dumuni kɛ yan parce que pour que e yɛrɛ ka bugan ka se ka dumuni kɛ yan i bɛ se ka sɛgɛ min k'a nɔfɛ donc bɛɛ tɛ se k'o sɛgɛ kun anw de bɛ bɔ yan depuis fajiri ka sɔli ka wuli ka taa fɔ Bamakɔ kilo 20 kilo 30 kilo 40 ka boli nɛgɛso la ka taa filabulu ni o ye o cɛsiri o de ye cɛsiri ye o bɛɛ ye danbe nɔfɛ taama an bɛ segin ɲininkali dɔ la dɔɔnin ka na kɔfɛ an kun bɛ sinankunya yɔrɔ la sinankun an ye da sera olu ma mais sinankunya tɛ bila ko ye
kokoro de do Mali danbe de do yalo muyayi ba bɛ ala aw bolo wa aw kɛmɛ aw sigi aw danbe aw kɛmɛ ka a mata wa ganaw yɛrɛ danbe ala ka fɔ tigitigi sinankunya olu cɛ tiɲɛ n'o wa bon anw y'a matarafa 12 la wa ni bɔra kɔfɛ i fana b'a ye parce que hali ni Sɛnɛfɔ ni Gana bɛ ɲɔgɔn na ni kuma kɛra la ni Sɛnɛfɔ ko k'a t'a bila pewu ou bien ni Gana ko k'a t'a bila pewu min bana pewu donc a b'a sigi n'a kɔlɔlɔ fana ye ou bien Sɛnɛfɔ kana Gana deli ko dɔ la a ka ban ma hali ni Gana bɛna ko dɔ kɛ sisan ni Sɛnɛfɔ kuma la dɔrɔn n'i ye Ganaden halala ye kan k'a bila i b'o dabila donc hali bi sa o tana o ma tiɲɛ fɔlɔ o b'aw fɛ hali bi yalɔ aw fana ka Gana marabolo in kɔnɔna na yen aw ma se ka taliko ni kɛ Sɛnɛfɔ ka tabiya dɔw la n b'a fɛ k'a fɔ sigi fɛ ma aw kɛ ka ɲina Ganaya taabolo non sigi fɛ ma anw ɲina n y'o de fɔ Ganaw ni fulaw ni bamananw an kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ sigida la mais o mana kɛ cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ danbekɔrɔ ninnu u bɛ ɲagami ɲɔgɔn na de u bɛ ɲagami ɲɔgɔn na donc o b'a to hali o yɛrɛ la i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔw b'an fɛ yen o tɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ parce que n'i ye fɛn fila ɲagami ɲɔgɔn na a bɛ fɛn wɛrɛ de di voilà même hali an yɛrɛw fɛ yen hali an filɛ ɲɔ min na bi Kɔrɔdubaya a ɲɔ ɲalen don Ganadugu n'i ko Mali Kɔrɔduba ko yɛrɛ yɛrɛ k'i b'a sen yɛrɛ yɛrɛ Ganadugu hali n'a ma kɛ fɔlɔ ye ayi a ko tɛ ka kɛ fɔlɔ ye ayi hali n'a ma kɛ fɔlɔ ye ayi a tɛ bɔ filanan ayi a ko na a bɛ sɔn ka kɛ filanan a ko n tɛ ka bila Sɛnɛfɔ ɲɛ Kɔrɔdubaya la n tɛ ayi o se kɛ cogo di n ko Sɛnɛfɔ bɛ taa fa kɔrɔ la an fɛ yen o ko ne ye nangi fɔ ye sakɛ n Sɛnɛfɔ kɛ kɔrɔ ye sisan o la o e ko Gana tɛ siya ye o tuma Ganakan tɛ wa voilà Ganakan bɛ yen parce que ni anw y'an ka bamanankan fɔ mɔgɔw b'a dɔn directement nin ye Ganaduguka ye voilà min nana n'o ye n y'o de f'i ɲɛna anw ni fulaw ni bamananw de sigira fulakɛ nalen a ko k'a bɛ bamanankan fɔ donc bamanankan ma se ka jɛ a bolo kosɛbɛ donc o de y'a to accent min bɛ anw ka bamanankan sanfɛ donc o de ye o créé sinon Ganakan kɔni Ganakɛ kɔni ma kuma i kɔrɔ ayi o yɛrɛ fili tɛ a jɛngɛnnen don a kelen tɛ o awɔ i n'a fɔ awowe ani ho ni maa min tɛ bamanankan mɛn kosɛbɛ i tɛ dɔ mɛn a la kosɛbɛ min a bɛ se ka f'i kɔrɔ e tɛ fɛn mɛn a la ayi Gana n'u ko ni kuma cogo kɔni Mali in kɔnɔ yan maa yɛrɛ tɛ ba ye fɔ maa la mɔgɔ fɛn fɔ maa yɔrɔ dɛ e t'a jɔ fɔ ɲɛ ne ka minnu fɔ e tɛ k'olu mɛn yan Ganakan jɛngɛ o bon bamanankan tɛ ni filakan tɛ ni bamanankan ye ayi bamanankan kɔni tɛ a m'a kɛ fɔ e sigi kilo ja i b'a mɛn ni maa min tɛ se a kilo ja don i dun kan k'i kilo ja mɛli nege ma k'i la i kan k'i kilo ja hali bi k'a fɔ Sɛnɛfɔ TV filɛbaaw ye k'a fɔ nin kuma in na an bɛ an jamukan de kan an b'a la ka masala jamukan in kɔnɔ i n'a fɔ an yɛrɛ y'a fɔ cogo min na sigikun fila tɛ a la fa k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ fɔlɔ kow tun bɛ kɛ cogo di an ka sigidaw kɔnɔ an ka kabilaw kɔnɔ an ka marabolow kɔnɔ jan ko bi sifinnakaw ka se bɔ a nu ma o la anw ni Alasani Jakite de bɛ ɲɔgɔn bolo Ganaduguka don hali n'a sɔrɔ ko nin kɛ bɛ Gana Bamakɔka ye maa tɛ se fɔ ko Gana européen sa o a ko nin sigi bɛ Bamakɔ o la an na tɛmɛna an ka ɲininkali busan ni ka ɲɛsin a ma Alasani Jakite Gana yala aw minnu ye sifinnakaw ye bi aw kɛmɛ ka ɲin sigi a danbe kan k'a fɔ ko a tɛ tila aw la hali sini ni maakɔrɔ kɛrɛfɛ e ko ne ye caman fɔ a la nka o ye bi ye est ce que aw kɛmɛ ka ani sigi a kan k'a fɔ ko a tɛ tila aw na fiyewu bon effectivement i ka nin émission yɛrɛ bɛnna sifinnaka ma donc a ɲɛna kojugu parce que bamananw ka kuma de don sanji bɛna k'a tɔ dɔn komi ye n b'o de ɲininkali in de kɛ voilà donc i ka ɲininkali nana bɛn sifinnaka ma
donc a ɲana kojugu parce que ni yɛrɛ bi kɔfɛ ne sifinaka minnu mana nin mɛn ka fara ne yɛrɛ min bɛ ka ɲininka nin émission k'e fɛ bi ka fara ne kan donc ni bi tɛmɛnen kɔfɛ anw b'a dɔn culture a man ka tunu cogo si ka misaliya ye mun ye mɔgɔ caman tun tɛ fɛn dɔw dɔn ganaya kɔnɔ olu b'a dɔn bi bon ka da o yɔrɔ ninnu ma donc bɛɛ b'a dɔn bɛɛ ka k'i fa ye donc o de bɛ bɛɛ nafa o de bɛ bɛɛ nafa o yɔrɔ kɔfɛ tuguni an bɛɛ k'a dɔn adamadenya ye fɛn dɔ ye an ka tagabolo kɔrɔ ninnu mɔgɔ m'a fɔ ko silamɛya ninnu tɛ kɛ o bɛ kɛ c'est bien mais ça nana fɛn minnu sɔrɔ an fɛ yan n'an sera k'an hakili to o la tagabolo minnu b'an bolo ka kɔrɔ o ka fisa souvent ka kɛ u ɲumana kɔnɔ nke taabolo minnu tɛ dankari an ka maanifinya kɛcogoya ɲuman na n bɛ exemple ta i kan n'i ye an ka jamanatigiya min fɔ ni u b'a sarakabɔ kɛ fɔlɔ la an b'a wele ko dabasɔn n'u b'a sarakabɔ kɛ ni jamanatigi n'ale ma na a tɛ kun mɔgɔ wɛrɛ la ka tɛmɛ ka bilalen ye ale de fɔlɔ-fɔlɔ bɛ na dabasɔnyɔrɔ la fɔlɔ o kɔfɛ min dalen don a kan ainsi de suite u bɛ na ten de. o jamanatigiya in yɛrɛ ne tun b'a fɛ ka n dɛgɛ ɲini o yɔrɔ la o kumana aw kɛ mɛn ka o k'o labɛn cogo di Ganadugu jɔn bɛ kɛ jamanatigi ye kɔrɔya de don wa tari a bɛ kɛ cogo di de. bon Ganadugu jamanatigiya ye kɔrɔya mais kɔrɔya min don fabolo de don fabolo de don donc fa min ka kɔrɔ ni bɛɛ o de bɛ kɛ jamanatigi ye bon anw fɛ yen fana jamu fila tɛ kɛ jamanatigi ye jamanatigiya bɛ Jalo ka bonda de la i y'a faamu donc Jakite tɛ k'a ye bamananw fana tɛ k'a ye fila wɛrɛ tɛ k'a ye wa jamanatigiya bɛ bamananw ka bonda de la donc hali sini jamanatigiya nin a bɛ ka continuer. Jalo de ka bonda la Jalo de bɛ kɛ jamanatigiw ye mais olu fana ni dugutigiw tɛ kelen ye wa. bon Ganadugu dugu caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a dugutigi ye fila ye i n'a fɔ Jalo bɛ se ka k'a ye i n'a fɔ an yɛrɛ ka dugu o ye tɔgɔ de ko Kuncila bon Kuncila jamu wɛrɛ foyi tɛ yen ni Jakite tɛ bon o Jakite an yɛrɛ ye o dugutigilakaw ye parce que an ye fabolo mɔgɔw ye anw fana fɛ yen donc anw fana fɛ yen a bɛ ten de donc jamu wɛrɛ bɛ kɛ dugutigiw ye yɔrɔ wɛrɛw la mais jamu wɛrɛ tɛ kɛ min ye anw fɛ yen o de ye jamanatigiya ye. sisan ni ne y'a faamu dugutigi ninnu sigilen kɔfɛ olu de bɛ tila ka laban ka fara ɲɔgɔn kan ka jamanatigi sigi wa tari a bɛ kɛ cogo di par exemple sisan ɲɛna dugu kɔnɔ jamanatigi tɛ yen wa. non jamanatigi bɛ Ganadugu commune 11 dugu bɛɛ a jamanatigi ye mɔgɔ kelen de. n mago bɛ wɛrɛ de la o. jamanatigi ye mɔgɔ kelen de ni aw bɛ sigida jateminɛ min bɛ dugu bɛɛ ni kɔrɔya cɛ fabolo yan fan ni jamanatigi dɔ bɔ yen na ale de dɔgɔnin bɛ sigi. a dɔgɔninya a bɛ se ka kɛ a dɔgɔninya bɛ jamanatigiya bɛ ɲɛna bi mais peut-être min wɛrɛ bɛna sigi o kɔfɛ o bɛ se ka taa sɔrɔ fɔ Bilenjo ou bien min wɛrɛ bɛ sɔrɔ o kɔfɛ o bɛ ka taa sigi fɔ dugu wɛrɛ. donc sisan Ganadugu ye commune 11 de ye olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o yɛrɛmarakafo bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan jamanatigiya de bɛ yala u ni ɲɔgɔn cɛ don min kama maa min ma kɛ maakɔrɔ ye o de bɛ k'a ye. awɔ fabolo yan fan parce que den dɔ bɛ yen i bɛ se ka kɛ e ka kɔrɔ ni dugu jamana kɔnɔ den bɛɛ. mais e tɛ k'a ye. tɛ k'a ye voilà fabolo de. mais depuis lawale fo ka se bi ma n ye Ganadugu aw ka furu bɛ kɛ cogo di e ko ko filaw n y'a fɔ cogo min na filaw de ka ca zone in kɔnɔ ka tɛmɛ yɔrɔ aw ka furu aw bɛ ɲɔgɔn denw de furu ye bamananw ni filaw tari a kɛ mɛ k'a labɛn cogo di aw yɛrɛ ka taabolo kɔrɔ. bon e ka o fana o question diyara n ye kojugu Ganadugu filaw bɛ ɲɔgɔn furu i n'a fɔ an bɛ bamananw fana furu filaw ni bamanan bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ta an taw bɛ t'u fɛ yen o taw bɛ t'anw fɛ yen an yɛrɛw ka dugu la bamananmuso caman de bɛ yen
bon an yɛrɛ fana ka den caman dira bamananmuso ma. donc tana tɛ bamananw ni ganaw ni ɲɔgɔn cɛ ye dɛ. ayi non tana t'anw ni ɲɔgɔn cɛ. n m'o de fɔ ni i filila k'i labanko b'i kɔnɔ gan danbe matarafali a nafa fɔlɔfɔlɔ e yɛrɛ de b'a sɔrɔ munna e yɛrɛ b'a sɔrɔ bamananw bɛ kuma dɔ fana fɔ ko n'i wolola k'a sɔrɔ i fa yɛlɛla yiri min na k'ali n'i ma se ka yɛlɛ la k'i ka t'i sigi. ni maa m'a fɔ k'i yɛlɛ to n'a fɔ k'i jigitɔ don. donc depuis o yɔrɔ la an kan ka dɔn ko an ka maakɔrɔ ninnu u ye fɛn minnu sɛgɛsɛgɛ ka bila an ye u ma fili. i n'a fɔ sɛba tɛ fɛnjugu ye ka kɛ a den kɔ. voilà o don. waati kɔni n'a m'i jɔ i n'a dakuruɲɛ labanw fɔ an ka sɔrɔ k'an kɔ don ɲɔgɔn na. bon dakuruɲɛ laban min bɛ n bolo n bɛ serifula lamɛnbaga n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka e yɛrɛ Samayira fo ka Ganadugu ka sinankun n'o ye sinafɔ miyankaw bɔbɔw a bɛɛ lajɛlen sinankunya bɛ don ani maa ma cɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka Ganadugu cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ k'a ɲini ganadenw fɛ an ka lajɛ danbe kɔrɔ minnu b'an bolo an ka hakili t'u la an ka hakili t'u la o kɔfɛ tuguni an ka lajɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ko bɛlɛnden kelen a tɛ bɛlɛ ta i n'a fɔ an y'o fɔ kuma kɔnɔ cogo min na donc an kɔni n'i da sera an ka association ko kuma ma an t'o kuma la sa mais n tɛ ɲinɛ o yɔrɔ fana kɔ u k'a lajɛ u k'an dɛmɛ a ko kɔnɔ parce que n'i y'a mɛn mɔgɔ bɛ ko daminɛ i b'a daminɛ k'i jigi da mɔgɔw de kan donc kuma min bɛ n bolo ka fɔ jama ɲɛna o y'o de ye. donc ka se ka kuma Ganadugu taabolo kan Ganadugu bɛ labaara cogo min na a bɛ fɔ jɔn ma ganaw u bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na Mali jamana kɔnɔna na n da mɛn k'a fɔ maa caman ye somɔgɔ sama sɔrɔ a la o la ka foli ta ka ɲɛsin a ma dakuruɲɛ fila ninnu ni ka laban ka aw yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan nin kuma kun y'a sɔrɔ minnu sigi mɛn k'aw ɲɛmada Serifula Jaganso fɛ nin ne kɛra aw tulo n'aw ɲɛ gɛrɛsɛgɛ ye bi an danbe jɛmukan kɛnɛ kan ni Ala m'an ka jɔnya jira an na ɲɔgɔn sɔrɔ.